kɔnɔ, Mali kɔ kan. Bi ye araba ye, marisi kalo tile 11 san 2026. Aw bisimila Mali kunnafoni ka don kibaru kɛnɛ kan. Kunnafoni di daminɛ la, walasa ka lakana sabati an ka jamana kɔnɔna na ani ka jatigɛwale tigilamaw dɛmɛli kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na, an ka jamana minisiri min bɛ ni ale ka baara ɲɛsinnen don sɔrɔko ni wariko koɲɛw ma, ni o ye Aluseni Samu ye, ale ye bolonɔ bila sariya dɔw la marisi kalo tile 5 san 2026. Sɛbɛn ninnu kɔnɔna na, minisiri Aluseni Samu ye ɲangini wale dɔw ta k'a kuntagala janya ni ka olu ta k'a ɲɛsin jatigɛwale tigilama ɲɛmaa dɔw olu ma, ni o bɛ tali kɛ Amadu Kufa, Iyad Ag Ghali, Alghabass Intalla ani a ɲɔgɔnna caman. Fɛn min kɔni ye ni ɲangini ninnu ye, olu bɛ tali kɛ u ka nafolo, u ka so, fo ka taa se u ka nafasɔrɔdaw olu ma, ka olu bɛɛ jɔ ka bɔ an ka jamana ale kɔnɔna na, walasa fɛn min kɔni ye jatigɛwale ye, ale bɛ se ka ban ka bɔ an ka jamana kɔnɔ cogo min na. Ni ɲangini wale ninnu kɔni daminɛla marisi kalo tile 7 fo ka taa se kalo 6 ale ma. An bɛ taa Maɲanbugukaw olu fɛ yen nɔ. An ka jamana gouvernement ɲɛmaa, ni o ye général de division Abdoulaye Maïga ye, ale ye palais des pionniers dayɛlɛli baaraw kɛ kunun marisi kalo tile 10 san 2026 Maɲanbugukaw olu fɛ yen nɔ. Fɛn min kɔni ye ni palais des pionniers ye, ale kɔni dayɛlɛli kun tɛ dɔwɛrɛ ye, o de ye ka an ka jamana sifinnakaw olu kalan fasoden ɲumanya la ani jogo ɲumanya na, walasa u ka dɔntaw olu bɛ se ka bonya cogo min na fasoko la. Yɔrɔ caman o kɔni dayɛlɛla ni yɔrɔ kofɔlen in na walasa ka an ka sifinnakaw olu dɛmɛ kosɛbɛ, ni o dɔw bɛ tali kɛ ɲɔgɔn ye salle, salle d'informatique, fo ka taa se farikolo ɲɛnajɛw olu kɛyɔrɔ ma. An bɛ taa Katikura. Katikura commissariat de police mɔgɔw ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka binkanni wale tigilama 5 olu minɛ, ni olu ka baara yɛrɛ tun tɛ dɔwɛrɛ ye, o de ye ka binkanni wale ta ka maaw sɛgɛrɛ u ka téléphone bitigiw olu kɔnɔna na. Kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko ni binkanni wale tigilama ninnu kɔni ye nin wale ninnu daminɛ, a bɛ wagati damadɔ bɔ, kabini février kalo tile 28 tɛmɛnen san 2026 min senfɛ u ye iPhone 10, iPad 6 fo ka taa se disques olu ma. Ni o disques ninnu kɔni o bɛ don kameraw olu de kɔnɔna na. Ni binkanni wale tigilama ninnu kɔni ye nin disques ninnu ta walasa u nɔ u kana se ka ye nin ko ninnu na. Fɛn min kɔni ye ni binkanni wale tigilama ninnu kɔni ye, an bɛ wagati min na i ko sisan, u bɛ kiri tigilamaw olu ka bolo kan. An ka finitigilaka minnu bɛ yen, ni olu ka baara ɲɛsinnen don ɲɛnaminimafɛn ale kɛlɛli ma an ka jamana kɔnɔna na, olu ye sɛgɛsɛgɛliba dɔ boloda marisi kalo tile 8 su ka taa se marisi kalo tile 9 ale ma, ni o kɛra sababu ye ka ɲɛnaminimafɛn 200 bɔɲɔgɔnko olu minɛ. Ni ɲɛnaminimafɛn ninnu kɔni tun ye mɔgɔ min ta ye, kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko ale kɔni bolila, nka ko sɛgɛsɛgɛliw olu kɔni bɛ sen na hali bi. O de hukumu kɔnɔna na, an bɛ taa Kita min senfɛ ɲɛnaminimafɛn kɛlɛbagaw ye fura caman yuruguyurugulen olu minɛ Kita gare place ale la, ni jateminɛw kɔni y'a jira k'a fɔ ko nin fura ninnu kɔni valeur bɛ taa miliyɔn 1 ale bɔɲɔgɔnko o de la, fo ka taa se ɲɛnaminimafɛn kilogramme 50 olu ma. A laɲininen don jamana kɔnɔdenw fɛ u k'u janto nin fura ninnu na, ni u bɛ o feere yɔrɔ wɛrɛ la ka sɔrɔ pharmacie olu tɛ, ko sabula ko a bɛ se ka kɛ sababu ye ka dankari kɛ maaw ka ɲɛnamaya o la. Ko fɛn min kɔni ye gare place ye, ko o kɔni tɛ fura feere yɔrɔ ye. An bɛ taa Bankasi. Fɛn min kɔni ye kuran ye, ale kɔni kun tigɛlen don Bankasi, ni Bankasikaw kɔni kun t'a la ka kuran yɛrɛ ale kɔni sɔrɔ. Marisi kalo tile 9 san 2026, kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko taji ale kɔni sɔrɔla Bankasi, ni o kɛra sababu ye ka kuran ale basigi kosɛbɛ Bankasi ale kɔnɔna na nin wagati ninnu na. Bankasikaw olu kɔni nisɔndiyalen don an bɛ wagati min na i ko sisan, ko fɛn min kɔni ye sunkalo ye, ko olu kɔni bɛ se ka o tɔ kɛ lafiya ale la. Maliyɛnw, a y'a fɔ ko tare tare k'a sababuya kɛ aw ye fɛn min laɲini Tunga Lafiya fɛ, a ye o waleyaw ye. Tunga Lafiya ale ka programme kura, ni o ye logement sociaux ye, i sigilen bɛ Mali kɔnɔ walima i sigilen bɛ jamana ale kɔ kan, i sen bɛ se ka ye Tunga Lafiya ka nin logement sociaux in ale la. I dan ye dɔrɔn i ka kɛ sarata baara la. Tunga Lafiya ka nin logement sociaux in, a bɛna kɛ Banankɔrɔni, Kabala ale ni Jalakɔrɔbugu. N'i b'a fɛ i sen ka ye a la, numéro de téléphone ta, i ka message bila WhatsApp kan, i tɔgɔ n'i jamu ka o bila. N'i ka dossier tɛmɛna dɔrɔn, Tunga Lafiya b'i ka so jɔ k'a ban pewu, k'a clé d'i ma. I bɛ Tunga Lafiya ka wari sara a ye dɔɔni dɔɔni. Ni madame Sisoko Zenab Tezaga Sanogo tɛ, jɔn de bɛ se ka nin kɛ aw ye? Tunga Lafiya ale nana maliyɛndenw lafiyali ni tungarankew olu lafiyali kama soko la. Maliyɛn kelen, so kelen, ba Maliba ale. An bɛ wagati min na i ko sisan, tasuma kasara ale de kɔni cayalen don an ka jamana kɔnɔna na nin wagati laban olu la. Kɔfilacɛ sugu Kangaba ale marabolo kɔnɔna na, ale de kɔni jenina, ni o kɛra sababu ye ka moto fila olu jeni ani katakatani kelen, fo ka taa se sugu ga 20 olu jenini ma. Kangaba préfet, ni o ye Abu Daw ye, ale kɔni taara ka t'i ɲɛ da nin yɔrɔ kofɔlen ale kan ani protection civile maaw, walasa ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin nin maa kofɔlen ninnu ma, tasuma kasara ye mɔgɔ minnu sɔrɔ Kɔfilacɛ sugu ale kɔnɔna na. An bɛ taa kɔkan kibaru la. An bɛ taa Senegal ale jamana kɔnɔna na. An bɛ wagati min na iko sisan, fɛn min kɔni ye Senegal jamana ɲɛmaa, ni o ye Basiru Jomayi Fayi ye, ale ni a ka premier ministre Usumani Sonko, olu kɔni b'a la ka fɔ ɲɔgɔn kɔ. Fɛn min kɔni ye Basiru Jomayi Fayi ye, ale kɔni b'a fɛ ka a yɛrɛ tɔgɔla parti politique kura ko o sigi sen kan a yɛrɛ ye, walasa k'u ka jamana ɲɛmaa kalafili kura min ni o bɛna kɛ san 2029 wagatiw la, ka o labɛn. An bɛ wagati min na iko sisan, maire 289, olu de kɔni farala Basiru Jomayi Fayi ale ka parti politique kan Senegal jamana ale kɔnɔna na. Fɛn min ye Ameriki ni Iran kɛlɛ, ale kɔni ye tile 12 ale sɔrɔ bi araba marisi kalo tile 11 san 2026. Iran minisiri ni ale y'a jira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye Ameriki ni Iran kɛlɛ ye, ko o kɔni bɛ sen na, ko fɛn min kɔni ye négociation ye, ko o kɔni kuma tɛ a la. États-Unis secrétaire ni ale ka baara ɲɛsinnen don États-Unis kɛlɛkow ko ɲɛma, ale fana y'a jira k'a fɔ ko kunu tarata marisi kalo tile 10 san 2026, ko kɛlɛ farimanba dɔw ko olu kɔni bɛna kɛ ka ɲɛsin Iran jamana ale ma. États-Unis chef d'état-major ale y'a jira k'a fɔ ko fɛn min kɔni États-Unis finitigilakaw ye, ko olu kɔni ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye, o de ye ka Iran jamana ka missile balistique bɛ u fɛ yen nɔ ka o tiɲɛ, walasa u kana se ka o ɲɔgɔnna wɛrɛ o dilan. O kɔfɛ, kunnafoniyaw olu y'a jira k'a fɔ ko ni kɛlɛ ninnu kɔni kɛra sababu ye ka maa 1000 ni dɔɔni o de faga Iran jamana ale kɔnɔna na, ani maa 100 caman ka olu bana. Mali kunnafoni lajɛbaw, aw minnu kun sɔgɔlen don an na ni wagati in na, ni ne bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni dilenw olu la. Aw k'an bɛn kunnafoni di kuraw olu kɛnɛ kan.